Sumaya dalen in na, wuruyi duman kɔni ka di kɔkɛ ni kɔmuso da sa dɛ. Ne nimanaw, aw ni yakuma. An bɛ ji litiri tilancɛ k'an ka da kɔnɔna na. An b'an ka da datugu ka tasuma bugubugu an ka da kɔrɔla la. O waati kɔnɔna na, an bɛ saɲɔmugu temi vɛri ɲɛ kelen bɔɲango ta ka mayizena mugu dɔɔni k'a la. Ni mayizena t'i bolo, o tɛ baasi ye, nka ani n'a ka di fana, sabula saɲɔmugu caman tɛ ne fana bolo. An bɛ ziramugu kuyɛriba ɲɛ kelen k'a la ka sɔrɔ ka ɲamaku fana dɔɔni k'a la. Ale de b'a ani fariya, zira o b'a kumuya dɔɔni. An bɛna sɛnsɛn an ka da wulilen da la k'a to yen nɔ a ka tobi miniti damadɔ. Miniti damadɔ kɔni, ale mɔ ka di koyi. I bɛ se ka ji dɔɔni fara a kan. An tɛ tasuma caya kɔrɔ dɛ. N'a y'i diya, i bɛ se ka nemurukumuni k'a la, nka komi ne ye ziramugu kɛ n ta la ka ban, o de y'a to ne ma n yɛrɛ bila nemurukumuni ko in na tuguni. An bɛ tasuma da dɔgɔya kɔrɔ k'a to yen a ka tobi 5 miniti ɲɔgɔn, miniti 5 bɔɲango, n'o y'an ka kan ye. An bɛ sɔrɔ k'a ta sa ka na sukuronin k'a la, ka nɔnɔ k'a la, k'an sigi surukuba ni zonzaniba kɔrɔ. Ee, o ko in jalen ne nimanaw ye bi dɛ. Aw bisimila.